ɲɛnajɛw kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko ni yɛrɛ kuma fɔ n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ni kanabila kuma ye i b'a jate minɛ kabi san 1960 san ka na se bidon in ma a dayɔrɔ nɛma ale de ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a kuma tigɛ a da la ka anw sama ka bɔ Sudan faransɛ la ni k'an kɛ République du Mali ye Nusɛ minnu tɛ nin kalama cɛmɔgɔja ye hakilila kununkɛ bi o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ŋaniya sirila don min Modibo Keyita fɛ Ala ka hinɛ a la k'a kɛra k'a dɔ tariku la mankutuba ye fɛn min ye k'a dɔn ko nin tun bɛ fɛn jumɛn jira san caman kɛlɛ min kɛra yarasa k'an yɛrɛ farafinna bɔ jɔnyajuru kɔnɔ ko nin tun b'o kɛlɛ kun o kɛra kunnawoloba ye san 62 anw bɛ taama la nka na kɛ an taama se ma yɔrɔ jan taama dɛ fɛn min ye k'a dɔn ko fɛn min Mali seginna ka i k'a dɔn parakɔrɔ kan tuguni an seginna parakɔrɔ kan cogo di Modibo tun ye hɔrɔnya ye k'o dira anw ma farajɛlakaw fɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɔ k'a jɛ de kun don o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko ŋaniya minnu sirilaw fɛ a waati la ani k'a dɔn k'o bilala sen min kan ko a si ma kɛ ko dafalen ye k'a mamu ni k'a di an ma ko Mali ka an y'an yɛrɛ sɔrɔ o yɛrɛma hɔrɔnya masina de kɔnɔna na yaasa k'o ko yɛrɛ sabati i n'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya tafa tun y'a ŋaniya siri cogo min na ani k'a dɔn a tun y'a hakilinaw ta cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛba ye a ma se ka ɲɛ an bolo o cogo in na kabaw ni ka koso ni kasaw bɛ cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan o ko min fɔra i k'a dɔn Ala ka hinɛ Modibo Keyita fɛ ko min ye Faransi ye k'a ye o baara kɛ o cogo in na ko o min kɛra ko Faransi seginna teliya la ka n'i sinsin fo ka tila k'a diliw sara ba joliba dangan na yan tuguni k'o b'a jira k'a fɔ k'u seginna ka na o kumana ko Mali fana ye paara kɛ ka taa kunungo la Modibo bɔra ni hakilina min ye k'u gɛn ka wulusiw nɔfɛ ko Mali fana y'o fari kelen de da tuguni ko Faransi nafura dama ka n'i coko an dala yan i b'a ye Yusu k'u bɛ yan nɔ sigi tɛndɛrɛ la nka u bɛ k'an ka danbe yɛrɛma hɔrɔnya a n'an ka i k'a dɔn k'a fɔ tabiya bɛɛ lajɛlen foroke u senkɔrɔ u mago si t'a la wa yɛrɛma hɔrɔnya tun ye tɔ k'a jɛ ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tariku de ye munumunu fɛn ye ko tariku munumununen filɛ nin ye tuguni Mali filɛ ka n'i jɔ paara kɔrɔ la Modibo tun y'a daminɛ yɔrɔ min na ka ninnu gɛn ka an kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye ko kumana k'u seginna i k'a dɔn yɔli la ka n'u bɛlɛnbɛlɛ k'u dili sara tuguni Mali siginnen filɛ Ala ka hinɛ Modibo Keyita ka o baara taabolo de kan tuguni ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ko kura tun o yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ko kura i b'a ye k'a fɔ ko Faransi min ye marabaa jugu ye k'a ko a t'o de fiɲɛbɔda di anw ma cogo si la anw ka yɛrɛma hɔrɔnya hakika yɛrɛ ko Mali b'o ɲinini na wa Mali ko fɛn min bɛ yen bisa Malidenw de y'a ŋaniya siri k'a fɔ ko maa si tɛ Mali kungo ɲɛnabɔ bilen ni Malidenw tɛ wa maa tɛ sugandili kɛ Malidenw nɔ la ni Malidenw yɛrɛ tɛ an yɛrɛ de b'an fɛ maa sugandi k'an diya ɲɛ k'o fana sugandi o min ni Mali y'o fari da k'o fana yɛrɛ i k'a dɔn marabaa jugu kɔrɔ la kalo tile 22 2022 san in na k'a bɛna kɛ i k'a dɔn o lahala de kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini sen kura hakaja i b'a ye k'a fɔ ko min ye o ko in ye sa an bɛɛ ka taa o sira fɛ ko min ye i k'a dɔn ɲinansan ko ɲɛnajɛ gansan tɛ koyi k'a fɔ ten dɔrɔn ko san yɛlɛma seli don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛn don an ka ɲɛnajɛninw kɛ ten ka tɛgɛrɛ minɛ ka tulo kɛ ayi k'o dɔrɔn tɛ koyi ko nin ye taasi lakunu ni hakili lakunu fana ye ani yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini kura o baaraw de bolo dali ye wa k'an bɛn'o de kɛ i k'a dɔn an ka san yɛlɛma seli in kɔnɔna la min ye Mali ye k'a y'a jira k'a fɔ k'a b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya lakana k'a ka faso seleke 4 lakana ka i k'a dɔn an danbe to a cogo la 22 septembre a bɛna ɲɛnajɛw bɛna kɛ n'o hakilina a n'o hukumu de kɔnɔna ye ko kumana ko Ala ka seli diya an na ka san wɛrɛ 22 jira an na Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele Cɛmɔgɔjan a ka nɔbila sɛbɛn ɲini an y'a bɔ le pouce kɔnɔ u ka bidon boli Moro 22 septembre ni Ala sɔnna ma san 62 an renouveau fana kɛnbɛ min ye ka ɲɛnajɛ belebeleba k'o labɛn siga t'a la min n'o ye émission spéciale 22 septembre Musabugu awa lɔgɔliso renouveau kanubaw Moro awa min ye an bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka jago don a la 16 Musabugu awa min ye de chorégraphie défilé Moro awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani awa min ye an ka jeu dɔw bɛ yen Moro minnu bɛ tali kɛ an ka taabolo yɛrɛ kan o jeu bɛɛ lajɛlen na k'a kɛnɛ kan anw wei ni Ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen weleli f'an ka 62 ɲɛnajɛ kɛ ka wasa don a la a banna k'a kɛ fo ka jago don a la a banna k'a jira k'a fɔ Cɛmɔgɔja ye fɛn min fɔ k'o wale in de don a banna yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kura tuguni a banna sabu an tun ma an yɛrɛ sɔrɔ pepewu ayi Mali kun kɛmɛ ba tɛmɛ sira ye ni min ka di min ye o bɛ n'o kɛ walayi n bɛɛ da nka o de bantɔ don Ala k'o ban pewu k'an k'an yɛrɛ ye Moro an bɛ lobu ta lobu awa min ye ko CEDEAO bɛ se ka mun kɛ
min ye wolomasiri taba ma 49 n'a tɔ tora 46 ye o min n'o minɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ ninnu nana na cogo jugu min na Moro ninnu nana ali bonya tɛ ko min na k'a fɔ k'olu kɔni bɛ don an ka jamana kɔnɔ ten min ye anw ka maa ɲɛmaw olu sɔmi ka ja u ka sɛgɛsɛgɛli ka ja Moro olu fana ye u tɛgɛ da ninnu kan tɛgɛ dalen ninnu kan Moro ɲininkali kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ yalima aw ka dɔn Kɔrɔwarikaw ɲininkara o ni maaw ko k'olu t'a kalama min ye aw ka dɔn Kɔrɔwari tilara k'i ja k'i jɔ k'a jira k'a fɔ ko Kɔrɔwarikaw don koyi Moro ni siga donna kogo la e na se k'o ko latɛmɛ ten wa min ye aw ka dɔn nin ko a kɛra waati min na min ye Alassane Dramane Ouattara n'o ye Kodowari jamana ɲɛmaa ye ale ye aw ka dɔn a ye tɛgɛ ci tabali kan k'a fɔ ko ka ninnu bila sisan jaja ale t'an ka maaw dɔn ale ye yɛlɛko i b'i da jɛngɛ ka kuma anw fɛ i t'a tilen wa i b'i da tilen ka kuma anw fɛ n'i y'a jɛngɛ an t'i lamɛn n'a y'a da jɛngɛ ka kuma anw fɛ hali sini an t'a lamɛn a banna ale tɛ ɲɔgɔlɔn bɔ la Bakari Sogo hakɛ n bɛ min f'i ɲɛna kabini indépendance fo bi n'i y'a ye sous région kɛra ta anw ka jamana ninnu sigi bɛ yɔrɔ ta u ta tiɲɛ ta o foyi nɔ don n b'o fɔ diɲɛma a foyi da cɛmancɛ la wa a dogolen tɛ diɲɛ bɛɛ b'a kalama Fédération Mali Sénégal Faransi tɛmɛna u foyi de kan k'a tiɲɛ k'a ci Senghor fana y'anw janfa ka b'o la an ka ancien commandant ka sara wallahi caro ye ka tila ka taa alimanw bolo bɔ u kan na yaasa Faransi ka den kana alimankan fɔ o y'a sɔrɔ Hitler kɛ n bɛ ka nkɛlɛn so yɛlɛ Paris a bɛ kafe min na anw de taara u bɔ bolo la a b'a la i y'a faamu ka na k'an b'an ka hakɛ ɲini u ye nkalon tigɛ a ye kabi Faransi wolola a bɛ nkalon tigɛ la a banna wa u bi jɔ ko la san 100 san 60 tɛmɛnen kɔ de n'o tɛ a kɛ waati u ti jɔ a la diɲɛ a banna ka na n'anw ye an ka kɛlɛcɛkɔrɔw y'u kan d'u ma k'u mana na k'u ka musaka bɛɛ bɛ d'u ma u selen kɔ Caro ye Sénégal dugukolo kan u y'o laɲini min kɛ dɛ u y'u bɛɛ faa k'u ban yen foyi ma bɔ a la a diyara Sénégal yɛrɛ ye an ka taa a diyara o ye n'o tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di olu Senghor ni u foyi de Faransi ka Senghor yɛrɛ tun tɛ nanzara de ye wa olu de tun ye Faransi ka lasigiden ye yan minnu bɛ tiɲɛni don nanzara finma sous région kɔnɔ yan Moro aw ka dɔn min ye nin ko in kɔni da in na k'a sama min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a laban an ka jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye walasa ninnu ka bila maa minnu ye tiɲɛni kɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u bolen bɛ ka t'u da Kodowara Moro aw ka dɔn olu fo k'o di an ma Moro min kɛra sa min ye aw ka dɔn Kodowarikaw ka maa min bɛ yen o yɔrɔnin bɛɛ u sina k'u ka conseil de sécurité k'o labɛn communiqué bɔra k'a bin min ye aw ka dɔn secrétaire général fidèle à la présidence fidèle Sarasoro Moro olu kɔni bɔra ni communiqué caman ye babali caman ka kuma caman da k'o da Moro aw ka dɔn Togo o maa ɲɛma Ala n'u ka wuli ka jɔ o kɛra sababu ye an hinɛna aw ka dɔn muso 3 bɛ yen an kɔni y'olu kana bila maaya kama dɛ Moro n'o tɛ sira ɲɛ tɛ o min kɛra min ye Alassane k'a da tulu la k'a da jaba la Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a laban min ye ale kɔni bɛ fɛ ka nin ko in da ni ka taa da CEDEAO ɲɛkɔrɔ o tuma a dɛsɛra Moro n'ale ko immédiatement a banna a dɛsɛra de awɔ CEDEAO k'i da don nin na leur libération immédiat de y'anw ye CEDEAO k'i da don nin na u dakala kariliko kuma min fɔra sanjan a don de sera a banna CEDEAO ko yɛrɛ bɛ ban sen n ko tɛ taa ni CEDEAO ye New York de ka taa ni CEDEAO ye New York ayi o kɔni tɛ CEDEAO ye o tɛ CEDEAO ye New York ko i moi ka ko ma taa latigɛ Ghana bɛ CFA la go u bɛ a nagarabaya ni kalabanci la k'an ka ɲɛ tugu o kan o bɛ se ka kɛ cogo di a banna a tɛ kɛ yan wa u ka taa u ka New York awo la u t'anw ka CEDEAO ye CEDEAO a bɛ taa mun ɲini Moro waati dɔ kɛra an balu ɲɛna ko n'u ye ɲɔgɔnnajɛ kɛ ko a bɛ taa minɛ o kɛnɛ kan an ka taa CEDEAO ale wuli ka jɔ kɛ waati dɔ la san 2020 janvier kalo la aw ka dɔn ka ɲangini k'o ta ka anw sɛgɛrɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro o m'anw foyi min ye
kado mi anga jamana Alassane Ouattara mi awakado ale de wulika jo chamange mi wala sa awagarabi takaun zegere mi awakado jalaki bi takaun zegere mi awakado ka kosugo bela jeli ke awla wala sa anga jamana galab se ka soro to mi jamana don olu be wuli mi ma nyema kama jaja ale te sunjata bona do ale te sumuru bona do mi ale te firunu bona do ni dala ere bokolo do atala ere bokolo do jango mawre abara feminge nunjuru be nanzara ubulu wa petini mba mine fa ba ajuguna momo jone makaroni patiki furo ibaliku fa ba achichi ajuguna na utarani malini lagine de c'est parce que Alassane ne be pression be ke seda o awo Burkina no utaka jamana kono warka do de ko kana fo femi dali kene ka muna manye chaka de ko Burkina ka jamana ya ayi ko ale de be ka ko nunu beta ka Mali segere ko Alassane te ko seda o de seda o nunjuru be jombulo ale na mi ma chokoroba ingo abara labanko jugu moro ni ala sonama moro Alassane ngoni tay jako ya Alassane nga France ga faire que ça asedo France de babo la wuli jako ya ka Alassane naski kata coup d'état ke kono wari kono France foi mabwala abana France de tara coup d'état ke kono wari kono ka Alassane siga tara ka masake ya de proclamation ke loto la folo abana ka soro ka television so dai la ire ya no gunife ya sa ate do in soro ka kuma wala sa abse ka kuma wala nimbe kera nyena ya moro mi avocado nyera la ko yelma awa kono wari masake kwana awa atonya sedaw mau ni go luta lata asagona sirafewa ko awa angon ngansi ke ni fe belejeli meme sanugo ni ale ka fasire anya bo lob kono ka dukara abana uka korobo on dizranza mata do ga baragota ga chafaka kleila utiko kalama ambe jose minganie teninga donglido ko Mali de nyuma ni Mali de yere wolo na horon ko ambe saso ambe sakungo kambe Mali bobolo la wa okile do ha uka famunti nu ya mbe faka ka ban wu sago sorana no masega ke fiu uka sigina ko bone ba sani ga bunyela ala ka ngura ja amina ya bane fazire inte mana ya abanse be ko lebi mana ni kote ba nyagala maudala abana ichukoro ba shi je tisame abana ayrete sininda ro nyini jiye toro Yusu be fokista fokis ni yale tasa ko faransi wolo masiri taba fla ko lu fana chomina ya no Yusu fana mankutu e jien lamini ko sebe ko mauka nga fe jumen de famu ni na ka fe jumen doni na ikado fokis obe ale ni fasiri o fokis kono bi ako alamusa do septembre ko kleta ani duru ulakle wati ulaiba e ka fo minye kuna foni ndo e no e jaye o fulo la bana kuna foni cherisira uka no e réseaux sociaux ye jaye ngonna la itumba e ka fo kwa mankutu chaira jama woyole do mado dala femi ka do katakata niu ani moto tigu mobile tigu ni bela jile woyole do bolongono ka kuri ka do mado dala ma farla jew do farajew do jay nyew de jira wati bela jile na ka do ka fu mawbe kulela jay ngonna la ya ka fu ko farajew de do ube kana ay ka do ka fa anya farajew la korea farajew lo masiri taba flado ikado unna le do ikado jugu ya obara da no SPI o SPI minu bola anyu mine ko jama de bika ni fo ikado video ina ode charna abana o charne ngo Yusu ibai ka fo ko wula bela jele kera kuna funi balo lemba soro akula abetu yengunungunu ya alibi kata do sula ngunungunu tumbe sena ikado kisema kalamaturu ikwaro kumainga sabu mauma ke kisemanye o femi ikado ka fo kuna funi ode borasa ni ga boka bi Mali ikado ka fo ale konye ni sira mau ulu ma kuna funi njonjon di folofu ku tegeda ko kiseka sukolenza ibai ka fo ko wolo masiri taba munu no faransi jamana dewnye o kuma ko mi yi ka do ka kuma fole ko kuna foni dila ko ku le ala nyininge kan ga ju bamba oni faransi lasgi deche ko lasgi de da global ni sigi amaso nga kuma ulu fe mantun tete wire hukumu kon la koy amanye fole ke juma do ibai ka fo ko kuna foni bora ka bi kuna foni jerisira o fe o mado soro la mi yi ka do ka lasgi de so ro kono ya to do dibila ka jira ka fo ko munu fle ni ko nu minena e ko espion to ko famia baliado ina fo ko warta ko minani ko famia balia efe kata latika ko wege ko nyam famia baliado o nyam famia balia ko de do ko note ko nunu sente foila aywa ko Mali ma nyema ko tuma famu folo aywa ko jatemina ko olu kele ko ko bela jile 70 ku yu kanabla ko sigasigeli o kera kuna fo nyin ba fe olu ya jira ka fo ku ka sigasigeli ko nala haka ja ku ya ye ka fo ko ni manu nu kumbe jata de la no ye photo ye wo kumbe ga jata yoro mununa
i b'a ye k'a fɔ ko o tun b'an ka jata ye wa passeport minnu b'u bolo ni siga kɛra o la o taara sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ passeport lakikaw don namara t'a la nka a yera k'a fɔ ko wolomasiri tabaw don min ye Faransi jamana tɔgɔ la k'u b'u ka lasigidenso de yaasa k'o ka lakana k'o sabati ko mun na u bɛ taa kɛnɛjalan kan u tɛ lasigidenso la u taara yɔrɔ min fana na o ye kalanso dɔ kɛrɛfɛla ye ko i k'a dɔn k'a fɔ école les écrivains Bamakɔ kɔnɔna la yan k'u tun bɛ yen de wa u jɔlen don ka yɔrɔ minnu jata o yɔrɔ ye yɔrɔ ye minnu ja man ka ta ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ko u ka jata k'u minɛnen k'u ɲininka k'u bɛ k'o kɛ ko cogo min na u ka jamanaden minnu bɛ yan u bɛ se k'olu labɔ nɔgɔya la k'o fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ olu fɛ an ka de kɛlɛkɛ i b'a sɔrɔ kɛ k'olu bɛ ka jata olu bɛna mun kɛ u sigalen na kɛ ko dɔ la nka a tɛ k'u sago ye ni Ala sɔnna ma Ala tɛ sɔn o ma filenkɔnɔntubani ɲɛ bɛ min na seginkɔnɔntubani ɲɛ b'a ɲɔgɔn na a ɲɔgɔnna manin-kɛmɛ wallahi o tumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko u tun bɛ fɔ ko nin kuma ninnu minnu filɛ ko nin kɔni tɛ kuma barika man ye k'olu bɛ ka jateminɛw de kɛ ani ka jaw ta u ka jamanaden minnu bɛ Mali la yan olu ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'olu labɔ cogo min na ko min ye o kuma ye o jata yɔrɔ si ma sɔrɔ fɔ wolomasiri tabaw jabala masurunya ɲininkali to min kan ka sigi ex-base aérienne n'o min bɛ yen nɔ ko olu o sigiyɔrɔ bɛnnen to i k'a dɔn Darabela bolibana ma wa commune sabanan kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan wa ko ninnu tun bɛ jɔjɔlimajɔ de la ka jaw ta wa ja ninnu k'a ni wolomasiri tabaw jabala man jan fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi a lasigidenso o ni nin yɔrɔ ka jan dɛ i b'a ye k'a fɔ ko u ka lasigidenso ye mun sɔrɔ k'a fɔ ko birifini biri bɛ ninnu kan k'a bɛ fɔ min ma ko diplomatique ko yɛrɛ birifini kama ko Mali tun b'a ka jago k'an fɛ k'a b'u sɛgɛsɛgɛ anw de y'a biri u la anw ka birifini birilenw don wa n'anw ka birifini tɛ an b'a wuli k'i lajɛ i ye maa min cɛ yɛrɛ ye gundo ye Yusu n'anw ka birifini kɔni tɛ an b'a kɔrɔta ka birifini kɔrɔma lajɛ yeli de taara kɛ k'a fɔ ko farajɛ don farajɛw don o tun bɛ ka ja ta yɔrɔ min wolomasiri tabaw jabala n'o man jan o dun ye fɛn ye o ti kɛ o kɔnnen don anw fɛ yan yɔrɔw bɛ yɔrɔ la minnu man ka ta fiyewu ja la wa a man ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa si ka zole ta yɔrɔ ye o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko yaasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka ko k'olu jateminɛ ko nin jata ninnu kun de y'o ye wa maa si t'a dɔw fɛ nka u tun bɛ nin baaraw de la ayiwa ko ja minnu filɛ nin u y'a ta yɔrɔ minnu na yɔrɔ sabatilenw ni yɔrɔ barikama dama dama de don u ye ja ninnu ta ye de o kumana ko olu bɛ fɛ Faransɛ minnu bɛ Faransi jamanaden minnu bɛ Bamakɔ yan k'olu bɔli fɛɛrɛ ɲini ko ja ta kun ye o ye kunnafoniw y'a bɔ k'a bin fɛn min ye i k'a dɔn polosiw ye Mali i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ani i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛɲinibaw olu y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ko jate ta yen nɔ ko yala ko ninnu t'o kalama wa kalabanciya don k'u yɛrɛ bara Faransi jamana la u ka maa yeleke ye jata la u tɛ hali ɲininka u b'i cɔmin ka taa n'i ye i k'a dɔn lakana tigilamaw fɛ yen wa ko min ye nafolo sarata ye euro wari 1500 o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ 1500 ye wa euro wari la ko n'i ye ja kelen o ja kelen ta ko o b'o de jira o fana k'i bɔ yen ko min ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jaw ta fo k'a kɛ video ye ko n'i minɛna o la k'i bɛ se ka datugu kaso la u fɛ yen san kelen wa i bɛ euro wari 75,000 i b'o sara o ye Alimani ye o kumana ko 2012 kɔnɔna la ko ni maa kelen ninnu nana ni nagarabaya wale dɔ daminɛ yan n'o ye Faransi jamana den dɔw ye ka tila ka yɔrɔ jateminɛna min b'u bolo ko GPS o bɛɛ de tun bɛ ninnu bolo k'an ka yɔrɔw ja ta k'u ta o kumana ko an ka wolomasiri tabaw y'olu fana cɔmi a waati la a maritaba cayara a ma ɲa min kɔ u ka lasigiden yɛrɛ wulila k'a sogo doni ka taa o ko la n'o ye Christian Wuru ye ale min tun bɛ anw fɛ yan nɔ ani k'a dɔn u ka minisiri min bɛ yen ni an ka minisiri min tun bɛ yan waati la n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ n'o ye Cɛma Ibɛri Kulubali ye k'olu yɛrɛ de taara ɲɔgɔn fɛ ka taa nin ko fɔ k'a ban yaasa olu bɛ se ka kanabila sɔrɔ o bɛ yen n'i y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Focus kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Focus n'i y'ale bila Moro an bɛ taa sugu la yanni an ka taa sugu la an bɛ tɛmɛ groupe commerce la Ablaye Mayiga ka taa se min ye Mariamu Jalo Mayiga an na foli lase olu ma ka taa Kaye an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka taa ale fo ni ka ji min ale ka sɔrɔ Mama National ka taa dugawu minɛ o fana fɛ yen ka taa dugawu minɛ ale fana fɛ yen Kayiba Jabate kɔni o tuma Moro an ka taa sugu la o ka kɛ 223 agents dɔ filɛ nin an tɛ taa Jew ka Ala ka sababu ɲuman d'an ma yarabi ama Moro min ye an bɛ don kunnafoni an na don a kɔnɔ n'an don n'a kɔnɔ min ye ka dɔn an ka jamana ba de opération 112 wari o tari jɔ min ye ka dɔn miliyari 100 ani miliyari 200 ani miliyari 2
min ye Hotel Radisson Sheraton nin lajɛba a kɛra yen koyi min ye aw ka dɔ jumadon septembre tile 16 san 2022 atelier belebeleba kɛra min ye ka segin l'Ouest ani groupe Banque Africaine de Développement BAD ani aw ka dɔ gouvernement ma caman bɛ kɛnɛ kan moro aw ka dɔ min ye ni atelier bain n'o ye lajɛ awa Joseph Ferrebiro directeur général adjoint Africa awa min ye groupe BAD de la BAD moro olu y'a jira k'a fɔ kabini 1975 fo kana se aw ka dɔ awa waati dɔ ma min ye aw ka dɔ opération 112 moro o ye ka dɔ awa min ye wari bɔ min kɛra o bɛ t'i jɔ 112 o wari bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyari 200 ani miliyari 2 min ye aw ka dɔ kabini 1975 min ye aw ka dɔ anw ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ awa wulikajɔ caman kɛra o wulikajɔ awa i b'a ye k'a fɔ a kun ti dɔwɛrɛ aw ka dɔ an ka jamana min ye aw ka dɔ nafolo bɛ se ka labaara cogo min na o de kɔnɔna na sa hali covid-19 o wulili min kɛra ani awa min ye o gɛlɛya min taara ka Mali sɛgɛrɛ min ye BAD a ye wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛ na se anw ka jamana ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen o BAD tɛ dɛ Boubacar Jara BAD ayi BAD ye farafinna jamana bɛɛ lajɛlen jɛ bɛ bangi min na wari bondo farafinna jamana tɔgɔ a sigilen bɛ jibi Banque Africaine de Développement jidi kama farafinna yɛrɛ ale ni Boubacar tɛ kelen moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ an ka jamana o wulikajɔ min kɛra moro aw ka dɔ maa min bɛ yen n'o ye Alfuseni Sanu ye n'ale ministre de l'économie et des finances ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni aw ka dɔ nafolo min ni aw ka dɔ ale kɔni a wo ni waati in na n'olu wuli ka jɔ kɛ u ni BAD ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ moro min ye a nafolo a kun ti dɔwɛrɛ a ka dɔn min ye an ka jamana a bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka yiriwa bɛna cogo min na ni ka fantanya k'o kɛlɛ min ye a ka dɔn jamana ka taa ɲɛ o bɛ se ka sabati cogo min na o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ awa min ye projet 20 o projet 20 moro awa o wari min ye a ka dɔn o projet 20 min kɔni awa ni wulikajɔ kɛra o bɛ t'i jɔ 450 n'a kunkan fɛn 458 a n'a kunkan fɛn miliyɔn dignité moro o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye nafolo min ye aw ka dɔn n'o bɛ t'o da fɛ o bɛ t'i jɔ miliyari 300 ani miliyari 91 a n'a kunkan fɛn na moro o b'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn anw ni BAD an ni ɲɔgɔn cɛ moro wulikajɔ min kɛra i b'a ye k'a fɔ anw sera ka awa samani min kɛ ka sɔrɔ min kɛ banki taabolo la kɛmɛjɔ o bɛ t'i jɔ 38 na moro o b'a jira k'a fɔ hali bi min ye aw ka dɔn anw ka jamana ani aw ka dɔn Banque Africaine de Développement baara siraw aw ka dɔn a ɲɔ ɲalen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn Alfuseni Sanu ale ye wulikajɔ min kɛ a n'ale ye aw ka dɔn kɔsa in na a n'ale ta sɔrɔ min kɛ moro aw ka dɔn o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ ka kunnafoni dicogo a n'a ka baara kɛcogo moro ko de y'a to aw ka dɔn Banque Africaine de Développement o mbahu olu ka danaya a kɔrɔkura Mali kan moro min ye aw ka dɔn a bɛ Alfuseni Sanu a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma kɛ ɲɛ o ɲɛma min ye aw ka dɔn jamanadenw olu ka taabolo aw ka dɔn bɛ se ka yiriwa cogo min na jamanadenw olu bɛ se ka baara kɛ ni nafolo ye cogo min na moro aw ka dɔn k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ k'a sɔrɔ aw ka dɔn fɛn wɛrɛ ma kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye mun ye min ye BAD maaw ye ka taa se aw ka dɔn olu minisiriso ma ani Mali gouvernement fo ka taa se Assimi Goïta ma Mali ka denw bɛ se ka lafiya cogo min na dunga fa bɛ se ka sabati cogo min Mali ka taabolo an b'o de ɲini Agibu Sogodogo n'ale ka fasiri an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko républicain Agib ka sɛbɛn k'a ka fo k'a dɔn k'a fɔ ka républicain maa bɛɛ lajɛlen fo n'o tɛ i k'a dɔn BAD fɛ baara nimisa t'a la cogo min a wari bondolama n'a maanama nimisa t'u fɛ a banna hali Boubacar a fana fɛ baara nimisa t'a la
bari bari bita ne ko bari mauvais oh oye kande yo on dinglela o an yɛrɛ bɛ min na amna bo fana no sabu kan ho yɛrɛ ma ya kan ay muro da an ta anglela jonkan de nazara kan an ta anglela sabu ye wali kan an ta communal fula wali kan de purti o fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ la tangreki dɔw y'u mara ka tɛmɛ k'olu fana ka kata ko sogolo o la abana la tangreki wala kante o abana wali kan abana an bɛ bɔ a la pewu an bɛ bɔ a la ka bɔ a nafolo la ka bɔ a fɛn bɛɛ la yaasa an ka yɛrɛ sɔrɔ anw ye Youssou indicateur renouveau b'ale ta ni indicateur ta i k'a dɔn k'a fɔ nin ye jɛrɛ belebele ye kunnafoni jɛrɛ belebele min ni o kɛ kun ye jumɛn ye ka kɔkɔrɔmadon ani k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ta ka furanjɛ fanga sɛgɛrɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ hakilina in taara i k'a dɔn wasaden kɔrɔw fɛ député kɔrɔ minnu ni u ye hakilina in ta u ko k'u bɛna nin baara in bolo da ka bɛn ni septembre kalo tile 24 2022 san ye collectif des anciens députés de la 6e législature olu ko k'u bɛna u ye jɛrɛ labɛn ayiwa sibiri tɛmɛnen fɛn min kɛra i k'a dɔn kunnafonidi barosigiba ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye n to a ma o tɔgɔ la yɔrɔ yala ka hinɛ a la Memorial Modibo Keita o kumana ni kunnafonidi barosigi min n'u y'a kɛ yen nɔ a kun ye ka mitingiba labɛn n'o ye jamalajɛ ye o jamalajɛ min bɛna labɛn sa a bɛ don i k'a dɔn kadara min kɔnɔ o de ye furancɛ fanga kɔkɔrɔma donni a n'a dɛmɛni ye u ye min tɔgɔ da ko ka jɛmu fanga ko k'a kuma bɔ sauver la démocratie ayiwa ko a fɔ u ka bɔli ani u ka nin ŋaniya jira a bɛna kɛ septembre kalo tile 24 ko an y'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ monument de l'indépendance la an ka jamalajɛyɔrɔba siraba o kan yen nɔ Youssou i b'a ye Yakuba Dunbiya ale ni fasiri indicateur kɔnɔ bi a ko nin kunnafonidi barosigi min n'a kɛra maa ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn député kɔrɔw olu fana ka maa ɲɛmaa dɔ bolo min ye i k'a dɔn Belko Samaseku ye Belko Samaseku i k'a dɔn ale ye député kɔrɔ ye min ye i k'a dɔn RPM o député don min sugandira Moti marabolo kɔnɔna la Youssou i b'a ye k'a fɔ ko nin ko bɛna kɛ fɛn ye sa ko o kumana u bɛna fara ɲɔgɔn kan kulu u bɛna ŋaniya siri ni ka i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya k'a ta ka furanjɛ fanga ani jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ fɛn min y'a maa ɲɛmaa ye n'o ye Belko i k'a dɔn k'a fɔ Samaseku ye a y'a jira k'a fɔ ko nin ye i k'a dɔn jɛɲɔgɔn ye ani k'a dɔn hakilina ye ani kɛnɛ ye kɛnɛ min ni hakilina falenfalenw bi kɛ kunnafoniw bi latɛmɛ ka faamuyali lase maaw ma k'u wele ka taa kɛ ko ɲumanw ma a ka ja min bɛ jamana yɛrɛ a k'a dɔn a kumabɔli n'a kɔkɔrɔmadonni olu kofɔ ko hakililakununw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin ko in senfɛ fɛn min ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ ye k'a ka jɛmu fanga k'a basigi ka jɛmu fanga k'a lasigi k'o tɛ taa cogo si la ni dɛmɛdonɲɔgɔnya ma ta ka furanjɛ fanga sɛgɛrɛ u k'o baaraw sigi sen kan min ye colonel Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ye k'u bɛna u kɔkɔrɔma don cogo min na an bɛ se ka na an ka jɛmu fanga la nɔ la ayiwa Youssou i b'a ye k'a fɔ ko u bɛna ni bɔliba in labɛn septembre kalo tile 24 2022 san in na boulevard de l'indépendance la ko ni jɛrɛba in n'o ye kunnafonidi jɛrɛba in ye a dɔ la k'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn jɛmu fanga o kumabɔli a n'a a kanani a kisili kan ayiwa ko laseli olu kɛra fɛn min y'i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kulu ye a maa ɲɛmaw u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min y'i k'a dɔn jɔrɔna ko minnu bɛ yen nɔ ayiwa minnu bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ koɲɛw kan ani k'a dɔn jɛmu fanga a sigini o koɲɛw kan k'o bɛɛ lajɛlen ye ko da bɛna don olu la k'o kɔni ye ko ye min nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko sisan jamana bɛ gɛlɛya ani k'a dɔn k'a fɔ senkelen taama la fɛn min ye k'a dɔn nin ko ninnu minnu filɛ k'a bɛɛ kun ye ka Mali yɛrɛ k'a lakana ani jɛmu fanga ka o fana k'o kuma bɔ a dɔ la ko min ye k'a dɔn jɛmu fanga kumabɔli ko ye ko o tɛ bi ko ye ko n'an ko jɛmu fanga i k'a dɔn sogololen nin ko tɛ Youssou i b'a ye k'a fɔ ko an bɛnbaw ani an faw olu ye i k'a dɔn tiɲɛ min to an ye ni o ye Mali in ye an kan b'o di kumabɔli ma ani Mali yɛrɛ taabolo olu kumabɔli ye k'o tɛ taa an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ saraka faso ko la koyi k'o tɛ taa an yɛrɛ saraka kɔ walasa ka faso in kuma bɔ ani i k'a dɔn jamana in min ko ka bon an bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ wolo ko don o kumana Youssou k'o kumabɔli baara i k'a dɔn o yɛrɛ saraka ko i k'a dɔn ko o man bon jamana in ma cogo si la o kumana k'u ka nin fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ nin ye a kun ye maaw k'u diinɛ n'u ŋaniyaw kɛ kelen ye ka hakilinaw kɛ kelen ye ka i k'a dɔn an fanga fara ɲɔgɔn kan jamana i k'a dɔn a k'a yɛrɛ sɔrɔ sa fɛn min ye i k'a dɔn jɛmu fanga o ka sigi ani jɛmu fanga a ka matarafo ko cɛɲina hakaja min ye i k'a dɔn nin kunnafoniw de bɔra maa ɲɛmaa da n'o ye musolaka ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ honorable Belko Samaseku ye ale ye nin kumaw lase waati min na Youssou a y'a jira k'a fɔ ko nin jamana in ko ka bon an bɛɛ ma
wa ko mara kɛcogo ɲuman o min bi kɛ ni jamanadenw ŋaniya n'u haju ye k'an k'a ɲini k'o sigi sen kan o baaraw de bi sen na ayiwa ko min ye marabaa yɛrɛ fana ye marabaa ɲuman ani marabaa ka mara kɛcogo ɲuman k'o de kan ka kɛ wajibi ye jamana in den bɛɛ lajɛlen ma o ko ka sabati an fɛ yan nɔ jamana yɛrɛ i k'a dɔn o ka baara hukumu kɔnɔna ani jamana yɛrɛ taabolo hukumu kɔnɔna la o kumana ko nin kan ka kɛ i k'a dɔn jɔsen ye jɔsen min ni bɛɛ lajɛlen kan ka i k'a dɔn i ŋaniya siri o la ka hakilina kɛ kelen ye an ka i k'a dɔn taabolo k'o bɛɛ kɛ kelen ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi ani i k'a dɔn an bɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya a yɛrɛwolo min ɲini a hakika min ɲini an bɛ se ka jamana sɛnsɛn ka taa an jɔ o kɛnɛ kan cogo min na o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye olu ka bɔli bɛna gulon nin bɛɛ lajɛlen na ayiwa k'u tɛ fɛ maa ka na i k'a dɔn wajibi fanga tɛ ta k'a sigi an kunna tun maa ka na i k'a dɔn wajibi sugandili ta k'a sigi an kunna tuguni wa an tɛ gɛrɛntɛ fana fɛ an ko an b'an ka jɛmu fanga kuma bɔ an b'an ka i k'a dɔn jamana a ka hakikaya sigi a ma ko gɛlɛnw don nka a tɛ bala ka kɛ o kumana ko jamana ka kɛ a yɛrɛ ye k'o ye ko ye ko min n'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ cɛsiri kun a kan ka kɛ o ye nin kɛra i k'a dɔn Bɛliko a k'a dɔn Samaseku a ka kumaw ye min ni a y'o lase i k'a dɔn jama ma Yakuba Dunbiya ale y'a fasiri indicateur kɔnɔ bi an y'a sama ka b'u ka bidon bɔli la Yusu Moro i denkɛ taara maga jɔ a tilara ka na ko ale ye dɔnkilida dabila jɔ Isuf Traore Talibi wa awɔ a ye Talibi dabilara ko o fɔli dabila awɔ a kɛra Kassis Kuleta ye dɛ Mohamed Ali Kassis Kuleta ko ale taara tubi ka na ko ale tɔgɔ ye Mohamed Ali ko n'a y'a mɛn dafiɲɛma fɛn fɛn da ko Kassis Kile ko jɔn tɔgɔ n'a bɔra i da k'a b'i da ci pɔ bon Talibi fana ko a kana fɔ ale ma Talibi Isuf Traore ntama Bayisu ala ka tubi minɛ ala ka lasegin k'an bɛɛ lajɛlen ye ami a ye micro bila o kaɲi a ye micro bila o kaɲi a micro bila nka folikɛyɔrɔ dɔ kun baarakɛyɔrɔ dayɛlɛlen don a bolo o datugura bon madala o ma datugu n'o tɛ Babani Kɔnɛ fana taara hiji awɔ Ami Koyitaw bɛɛ hijira awɔ n'i hijira hali n'i m'a bila pewu i bɛ se k'a kɛ cogo awɔ wala i b'a kɛ cogo ani fɔtaw ni kɛta i b'olu dɔn o bɛ fɔ a ko la kosɛbɛ n'o tɛ ni i ka baara min lajɛ hiji la baara bɛɛ dɔnkilida tɛ kojugu ye koyi ayiwa dɔnkilikolonda ni kumalankolon fɔ de ye kojugu wala n'o tɛ dɔnkili bɛ da ale maga awɔ dɔnkili bɛ da f'an bɛ tɛgɛrɛ minɛ ka gita kulon kɛ a banna awɔ hali jidunu bɛ fɔ ye n burankɛ fana ale kan ka taa États-Unis minɛ Pal kɛ tonton Pal o ye n burankɛ ye koyi Pal mɛrɛ ye n burankɛ dɛ a bɛna taa tasa juni a bɛ taa k'an ka foli fɔ Musa Keyita ye wala ani min ye Musa Alphonse Dambele fana bɛ yen New York n fana ka fɛn bɛ Kara bɛ yen ani Adama Rubiya n fa dɔgɔma fana bɛ yen Lamini Kulubali a k'an ka foli f'u New York ye kɔni n'a taara a ka nin bɛɛ fɔ an ye awɔ k'a ka se k'a ka bigini dɔn ni bigini ye dɔɔnin dɔɔnin dɛ se bigini bɛ taa kɛ wotoro ko k'a bɛ se ka taa i b'a sɔrɔ i ye contrôle kɛ lasigi tɔ ka munumunu salo a k'a sama cogo dɔ pisi lasigi tɔ ka munumunu wala a k'a ta kɛ bijou ye kɔnɔbara la fɔ n'a kɛra ani a sigilen y'a munumɛnɛ ni min kɛ olu bɛɛ bi bɛn ka kɔnɔbara munumɛnɛ o diya ye a ye de karamɔgɔ muso dɔ bɔra k'o man ɲi dɛ munna ko b'a jira den na k'a fɔ ko baba bɛ yan de n'o tɛ ne kun b'o ye o ko munumɛnɛ man ɲi wa ko man ɲi ko karamɔgɔya la wa ma latigɛ yɛrɛ la de latigɛ la kɛ n'o tɛ karamɔgɔ kɛ kɔrɔ ta ye wa sogolakalilaw fɛ yen n'an bɔra yen an tɛ ɲɛnamana yɛrɛ ta gale wa si Solomani kɔrɔ Solomani baro an bɛ sɛbɛn na sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ min ye 22 septembre awa Sana Tago ale ka journal tɔgɔma ko Alamusa do tɛ de min ye aw ka dɔn affaire 47 militaire ivoirien opérateur économique belebele Mali la min ye Bere Ibrahima Jawara min ye aw ka dɔn Ibi Group o ma ɲɛmaa don min ye usine Son o ma ɲɛmaa don Jason aw ka dɔn Agri Jason o ma ɲɛmaa don min ye aw ka dɔn Burama Jawara diko
ako ale malien wa ale ba disi gosi ni malien wa ale malien doron de ye malien tuko bro awe ka do fo kata minge ale ko ni taka jamana na bla ma wore akara ba boy we akara ne di ho yende durusi den kuna abana wati bwa kono fiu itake baba Yesu kana kuma uchen sangata mboro mi ale ba ka jamana fe wa ale ba disi ko sina ka jamana mboro ale ta ka jamana na blama ale malien tukur di ye mboro ka do awa mi anga jamana niyo bla ka nye jamana o jamana bla ale be mali de ta ko ba ale mali de bogodo wa ale ti yoro wore don maliko watonzo ni barajuru biya de abana moro nga minye awakado malike chugo sigi nyongo nyamana bana mi kere ne ala minye korware awakado ambego mi koroni dogo wa anye sigi nyongo mai ni nyama kujiga kote maliani awakado korware ka moro damfara shitu ni nyanje oy bikoya mali de furule do korwara ka de furule do malila moro ay nywan sigi nyanye wa sadi fere bani nyanye mali de kono wari de mali ala kada tegerlaw ni korogo numa ote misali bowa korogo madu bere mala piesi korogo madu wale ko korogo madu olu ye misali nga vie nyama ku jide be fakana dambe koro bela jile fura ka boy ndaka ngani yayi moro ale dum bitaka mali tuye ka kono wari tuye asim bitaka mali tuye wala ale ta ali ninje inda kuma timebli asim bitaka mali tuye jo ne bituya nga jamana nungu ngoni bituya alasan bitaka mali tuye alasan ireta kuma manjam alasan bitaka koro war tuye ala time moro mi awakado nyere la awa minya ya jira ka fo mali anle ni korwara anye balimaye anye sinjiye moro awakado minya burama jawara ako ango da lebe minni bela jele fe anga awakado minye anga na fembo fembi mina ni awakado tasma kale fenga anga na ni fen anga na fembo fembi msika maudu sulabo anga na fenke fembi msika ni alibi nyani sirai moro ko avocado mabi tasma do wati mina anabi fa wati mina bro ko keleunde mi avocado nyera la gele awre bandala min tenin ko shiye wella kana baliye ani avocado dunga famsika sabati chugo mina ani fon songo be ka yele chugo mi nyegono kango laje muro amsika fere juno la chugo mina anga nywande ni nywamburu jadabla fanfa bina ni avocado mi nyera la ka fo dusula boy wala sa jamana flan nu tige nyona ka sinsi albiko on umani ale yebi o manda ale sini wa ale to fe mali de bela jele ko yango ki ka tabole o mandi ko do nashi amani ko dadashi ko don balu de be ku blankoro ni ko don balu wallahi munum be kata wali buruburu mine kana kele ku taye abana ado reta do fembe kumi re kanga ube ka keleke ayro do ta do mali ni ko wari chebe chugo mi ulube ka keleke vie nyama ku jimi mbe ndo kono wari kate awo nga asimiye mali de yere woloyi nyaga mitala vie nyama ku ji ayero munu nchie ubadon abika chieni mingu yere fe ubadon nga buku nyetugo ka kube malike ikado jalaki fenye chie ajo kele na aka chieka abana feminti be awma o kera awna ko awga jeno ye okuma ya ngulo mboro atizoma alors mi avocado anga jamana alibi mi avocado nyere la anga laja alibi ka wulika joke mi lakana balia o mi manga jamana kono ani awasegenyugo manga jamana kono ango laje mboro jamana flanunu ikado abla jele ye avocado sigenyugo made ikado teria badenya sinjia wode ba ani yuanje kanu nyonya abana ni bede bani nyonje wan siti ke fuye anyere kelena abana anyere kele an siti ke fuye abana wanya ye jia mana gele ya jia fa bebe fara nyonga ka ikado ukwada dishi jina abana ga jia mana gele ya farafina de farafara kuma oyi wallahi anyere di jia maka anyere wetere abana yusu no ma yele matinya de angata ina fo football ya fo tukumi Ibrahima Jawara ka fola akoko la paix n'est pas 20 mots mais un comportement sigatala toro wajugu wa kumakele ko mukai abana
moro awakado minye anga jamana hali bi ambe fe minye anga tugu awakado ofoi ka puma oko minye awakado nyere la anga laje ka farafiya re farid dade moro ka wulika joke malite ni korwarka anga nywan tege mine moro malite ni korwarka anga puma ni nywanye moro awakado minye nyere la anga na awakado minye kono ba manga nunu munu me manga ngolo chila katasma flengolo chila muro ka awa ani baragolo chila muro ka awa tasma ke feinga muro awakado nyere la ko angana olu lame mi awakado ni mana ke manganye wani mangai ale ba do ka fo ma shite bonni na kuna wolole ma shite bonna in ikan nafa bala muro awakado nyere la anga laje ale bi mi fere mununga soro mi awakado bademo ni nyanje de furugu mimbe apse ka banjogo mina aywa burama jawara aya jara ka fo alebe ala deli alibi mi awakado bela jele ka famya soro muro alebe ala deli mi mali dewnye mi awakado nyere la anga awa alaje mi ka mbulu da anzuka ina fa korwar kaw oluku bulu da uduzuka mi awa malini korwar benin kila obsika sabati chuko o yambe hamindi wallahi nganyama kujite ka ko no yade ibrahima jawara ajagoela mounte jeno yo malen tukur ni ale ka fasiri malen tukur wa mali tukur abana wani mingo ko tewa aitita ke roreke no tango ne banga malingo na abana wa kuno warni mali kabe ala yuda ala de udda ku ke nyonta ala abana na fengunda mi mbu fe sisa anale do nyenye kamade wallahi wale dunte ali ye halala dimi abana halala de mo na be ka usigi ka laje abika nyenye ku ka jamana cin ala ka nguno ja asine malien de sous de pure sus abana ponte abana to shako ne ga morso go ngara chukori uma ulo fana no fe aisha jamana nyema fasada ko folo ni wa ayi ayo fe fasada ka mandela fasada katla ka ne fasada ne fasada aisha ma ali chaka fasada ya chaka fasada amo fasada ya femboro la bagbo fasada ni amin ko ita ka bagbo fasada ya fe mabo lo wa olu kono wari ko ambe ga fe mi fo ko o manga ke ale ulila bagbo no fe ma ko kuma mi na utara do mi ne fo gana kana dale ma o kunganga ke ya manga ke gubi kuma ka nyina di ani membe waranje pamo o de tiye o de lango jies gile te tiye ka wa on fana ga tiye de flamulu ne kuyi yusu wati re na ni jo